maa fila belebeleba diinɛ sara la ala y'o dɔn garisɛgɛ la ne y'o fila bɛɛ ye ne y'o taara u bɛɛ fila su kɛnɛ kan walahi a kɛnɛ fɔlɔ ye alimamiba ye balakale n y'a ka mana lamɛn misiriba ale tun bɛ maa seli san 32 ale bɛ mɔgɔw seli Bamakɔ la alimamiba ani chrétien alimamiba Likobi Sangare ale fana ale y'a dɔn garisɛgɛ la a tora match bɛ yan ale ka sudon dɔ an tun bɛ église da la ne ni ma dunbiya ni sufɛ ne fana cardinal Zerbo ye voilà maintenant alimamiba ale tanyana le 14 mais ale jɛnaja kɛra le 15 juin 2009 ale de o sɔrɔ an bɛ école la ale de alimami duruna ye misiriba la ale san 32 de kalimamiya la Allahu akbar y'a faamu alimami fɔlɔ o ye Masiri Kɔrɔmagan ye a filanan o ye Bakari Kale ye a sabanan o ye Usman Kale ye a naaninan o ye Umar Kale ye o ye Bala Kale yɛrɛ fa ye o ye ne bɛnkɛ de y'a sɔrɔ ne tɛ a duurunan o ye Amadu Kale ye wɔɔrɔnan Bala Kale an y'o sɔrɔ yan ne kɔni y'o sɔrɔ yan an selila fɛ a fɔ Bakari an ko ne y'a sɔrɔ yan ne y'a sɔrɔ Bala y'a sɔrɔ yan taalen ɲɛfɛ bana y'a sɔrɔ bana y'a dɛsɛ a ye Sulemani Kale ta ka mɔgɔw laseli alimami k'i bɔ alimamiya la bana fɛ fo n'a sara dɔ min na bana y'a dɛsɛ ale tɔɔrɔ so ale ye yamaruya di Sulemani Kale ma ale taalen ɲɛfɛ Sulemani Kale ma si sɔrɔ ale taɲana 2000 k'a sɔrɔ alimami bana bɛ ɲi la u ye dɔ wɛrɛ ɲini u y'a kɛ Koke Kale ye ko Koke Kale n'a mɔgɔw laseli donc alimami salen ko u ye Koke Kale kɛ alimami ye Koke Kale talen ɲɛfɛ le 7 juin 2020 kungo dɔ nana u y'o le wuli a siɲɛ fɔlɔ kalimami wuli k'a sɔrɔ a ma sa a kɛra ale u y'a wuli u ye Amadu Kale don a nɔ na o de bɛ maaw seli sisan n b'a fɛ ko dɔrɔn de f'u ye bi mais Bala Kale a bɛna ban dɔ min na a y'a sɔrɔ muso fila denmisɛnnin 4 de b'a bolo o ye n b'o f'u ye bi a bange kɛ voilà ayiwa i ni ce i ni baraji